Aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kunnafoniyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw la. Bakuruba kunnafoni an dun kan kelen don. Walasa ka se ka fura jɔnjɔn ɲini Mali jamana gɛlɛya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana kɔnɔdenw cɛ politiki ko ɲɔgɔn faamuyabaliya minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ farafina kilibiyan fanfɛ jamanaw ka tɔn communauté des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO o tɔnden jamana ka cidenkulu dɔw cira ka na an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ cɛbɛn baaraw olu kadara kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fanw bɛɛ lajɛlen lamɛnlen kɔfɛ kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigira sen kan. An balima bamanankan mɛnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan waleɲumandɔn foli o bɛ ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma tulolasɔn min kɛra aw ye an dun kan na k'a yira aw la walasa ka se ka fura jɔnjɔn ɲini Mali jamana gɛlɛya la min bɛ Mali jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ politiki ko ɲɔgɔn faamuyabaliya sababu la farafina kilibiyan fanfɛ jamanaw ka tɔn communauté des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO o tɔnden jamanaw olu ka cidenkulu dɔw cira ka na an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ cɛbɛn baaraw kadara kɔnɔ ni taama in yɛrɛ ɲɛkun bɛ u ka ɲɛmɔgɔ kɔrɔ bolo Goodluck Jonathan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ u kɛlen kɔfɛ ka sigi u boloda walasa ka se ka fanw bɛɛ lajɛlen lamɛn mankan bɛ fan minnu ni ɲɔgɔn cɛ mankan in tɛ suma ni minnu dama don a baaraw la olu bɛɛ lajɛlen lamɛnnen kɔfɛ CEDEAO ɲɛmɔgɔw minnu cira ka na an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan kunnafoni di kɛnɛ min ni a ɲɛnamayara a laɲini fanba yɛrɛ bɛ tali kɛ fɛn min kan o bɛ tali kɛ cɛbɛn baaraw olu ɲinini de kan bɛnkan dɔw olu dajirala u fɛ bɛnkan minnu ni u ye ɲɛfɔli kɛ o kan o dɔw bɛ tali kɛ jamana sariyasunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle o jɔliko la ko kura wasadensi kalata ko mankan ka se ka fura ɲini o gɛlɛyaw la gouvernement d'union nationale ka se ka o sigi sen kan Mali jamana kɔnɔ ani maa minnu fana ni olu bɔnɛna u niw na nisɔngoya taama tɛmɛnen sen fɛ ka se ka olu sacogo ko tiɲɛ bugunatigɛ walasa kiri bɛ se ka ɲangili wale boloda ka ɲɛsin waleya in kɛbagaw ma a kɛra ka bɛn karidon juillet kalo tile 19 ma Dunanjigiso hôtel Salam na Bamako yan nɔ an ka jɛ an ka sɔrɔlen lajɛ. Farafina kilebi yanfan cidenw n'o ye CEDEAO cidenw ye u ye tasibila kɛ k'a ɲɛsin maliden bilenw ma ka nɔgɔya da kɛ banabaatɔw ye wale minnu kɛra nisɔngoya taama sen fɛ n'o nana ni ninbɔ ye u y'a kɔn u y'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ sɛgɛsɛgɛli ka dayɛlɛ k'a ɲɛsin a ko ma sɛgɛsɛgɛli ɲɛsinen don mɔgɔw fana ma minnu y'an ka jamana forobayɔrɔw tiɲɛ i n'a fɔ Assemblée nationale ani ORTM ka taa se au conseil de collectivité territoriale ma ani mɔgɔw bololafɛnw CEDEAO ka soronnadonni sen fɛ u y'a yira k'a fɔ Mali gɛlɛya a munumununen no mara kɛcogo ɲuman de da fɛ o de y'a to u y'u sinsin laɲini dɔw kan jamana sariyasunba kɔlɔsiyɔrɔ n'o ye cour constitutionnelle ye fu sirila ale ka baaraw danna jamana ɲɛmɔgɔ fɛ a kɔnɔmɔgɔw kuraw de kan ka ɲini ka don a kɔnɔ u ka laɲini dɔ fana kɛra mun ye sigiyɔrɔ 31 minnu bɛ wasabulon kɔnɔ ni kalata sen fɛ olu ma nisɔndiya jaabi bɔli la o fana ka ɲɛɲini k'o ko la dilan gouvernement kura ka sigi sen kan min bɛ fanw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan CEDEAO ka soronnadonni sen fɛ hali bi u ye hakilina dɔw fana da jira k'a fɔ cour constitutionnelle kura min bɛna sigi o bɛna wasadensigi kalataw gɛlɛyaw ɲɛnabɔ a sigicogo la jamana ɲɛmɔgɔ ani jamana sariyatigiw ka jɛkuluba olu bɛ mɔgɔw bɔ ka don cour constitutionnelle kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ ka mɔgɔ tataw o bɛ kɛ bɛnkan ye i n'a fɔ jamana sariyasunba a sariya sen 91 y'a fɔ cogo min cour constitutionnelle mɔgɔ wɔɔrɔw olu mana dafa a tɔ bɛ to 3 ye wɔɔrɔ bɛ se k'a lajɛ ka jateminɛ kɛ wasadensigi kalata gɛlɛyaw kan n'o gɛlɛyaw ɲɛnabɔra Assemblée nationale fana bɛ sɔrɔ ka na n'a ka mɔgɔ 3 ye k'o don cour constitutionnelle kɔnɔ nka o y'a yira k'a fɔ mun kan ka kɛ teliya la o gouvernement d'union nationale sigili ye min bɛ fanw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ DNI sigiba y'a fɔ cogo min a gouvernement kɔnɔna la 100 sara la 50 bɛ bɔ jamana ɲɛmaayaso fan fɛ 100 sara la 30 o bɛ bɔ fangasinamatɔnw fan fɛ
hali bi kɛmɛ sara la mugan bɛ bɔ foroba tɔnw na u y'a ɲini fana k'a fɔ Algérie bɛnkan ale ka waleya teliya la CEDEAO cidenw y'a yira k'a fɔ a ka kan bɛɛ lajɛlen k'an ka fangabɔdaw bato n'i ma ɲa k'i bɛ jamana ɲɛmɔgɔya ɲini k'a sababu kɛ bɛnkan fanga kelen bɛ k'o de jagoya. Malo tɔni 5 o de kɛra alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka tɔnden dɔ u ka ŋaniya jiracogo ye ka ɲɛsin dɔgɔnɔw ma dɔgɔnɔ dugu la Mopti marabolo kɔnɔna na kasara ye minnu sɔrɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ dɛmɛ dili kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn sibiridon juillet kalo tile 18 de ma a dira mouvement Bagineso ma ɲɛmaw olu de ka sira fɛ walasa u ka se ka taa kasarabagatɔ ninnu ɲɛji cɛ ni a ye ni o ye u balimaw ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in sigira sen kan alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba a Seyidu Sherif Usman Marani Haidara ale ka denbaya la Bangoni Jangnɛbu la fɛn minnu sɔrɔla hal Amidu Badini ani Ibrahimu Kulibali fɛ u bɛna o ɲɛfɔ an ye. Ka sabu kɛ basigibaliya ye mun bɛ Mopti mara la Mouvement Bagineso maaw ka kunnafonidi dɔ senfɛ o ye damakasi kɛ ni ka dɛmɛ ɲini maaw fɛ walasa binkɛra dɔgɔnɔ minnu kan Mopti mara la dansago wale kɛbaaw fɛ k'olu tulomagɛn o welekan jaabila teliyala an fana karamɔgɔ a Seyidu Sherif Usman Madani Haidara fɛ n'ale dɛmɛ ta ka ɲɛsin o ma kofɔlen ninnu ma o kadra kelen kɔnɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru tɔnden dɔ n'ale sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Shin jamana ma a kɛlen kɔ ka jaw ye a fana y'a kanu k'an fana karamɔgɔ a Seyidu Sherif Usman Madani Haidara ladegi ni dɛmɛ kɛli ye ka ɲɛsin o ma kelenw ma malo tɔn 5 n'o bɛ bɛn bɔrɔ 100 ma o ŋaniya yira de bɔra yɔrɔ la mun na musaka bɛ bɛn sefa wari miliyɔn 2 ma. An bɛ pere k'Ala de fo k'a barikada ka tila k'an karamɔgɔ fo n'o ye Seyidu Sherif Usman Madani Haidara ale ka kɛwale de y'an bila nin sira in kan donc o kama o de y'a to nin dɛmɛ in sɔrɔla ka kɛ an balimakɛ an kɔrɔkɛ an baaraɲɔgɔn Ansaru din sira kan Shin ale de ye karamɔgɔ ka message a bɛ ka dɔgɔnɔw dɛmɛ k'a fɔ ko maa minnu fagara k'a fɔ u tɛ se ka sɛnɛ kɛ donc a y'o message dɔrɔn a y'a to a filɛli de la ka ne wele a ko n dɔgɔ karamɔgɔ bɛ ka nin kɛ ko nin ye bi de ta ye wa nin ye kɔrɔlen de ye n ko nin ye sisan yɛrɛ de ye a ko ka nɔgɔ ko karamɔgɔ se ka dɛmɛ kɛ yɔrɔ la ko ka se dɔɔni to anw ye k'an an hakilina jira parce que k'a y'an kalan o de la ko ni Ala sɔnna n ka hakilina ye min ye n b'a f'i ye a ko o kuma n se ye nin ye bɔrɛ 100 a ta i kana di karamɔgɔ ma ko ne ko k'a ka fara maa minnu bɛ yen n'olu bɔnɛn'u ni na ani maa minnu bɛ yen n'u tɛ ka se ka ci kɛ k'a ka fara u ka balo kan k'u ka duwawu kɛ jamana ye u ka duwawu kɛ karamɔgɔ yɛrɛ u ka duwawu kɛ an bɛɛ lajɛlen. Nisɔndiyakan caman fɔra nin kɛnɛ kan Mouvement Bagineso maaw fɛ n'olu ye waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin dɛmɛ dibaa ma n'a sigiyɔrɔ bɛnlen bɛ Shin jamana ma ni Ansaru tɔnden don ni ka ban ka foli kurakuraya ka ɲɛsin an fana karamɔgɔ ma a Seyidu Sherif Usman Madani Haidara n'ale Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma ye a ka wulikajɔ la sanga ani waati ni ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamanadenw ma minnu bɛ degun kɔnɔ. Bamananw ko fɔla ko an ka taa kunu yɔrɔ la ko kunu de jara donc o semaine na an bɔra yan donc sirifikɛ ni a ka tɔndenw o y'an ɲɛji cɛ ni miliyɔn 2 ye donc o taara a libéré sababu kana ji d'a ma kana balo d'a ma kana ɲina bi an nana sirifikɛ ka sababu la an tɛ ɲina a kɔ an ka foli b'a ye dan tɛ foli min na o kɔfɛ o yelen kɔfɛ a ka kalandenw ko a y'an sama malo bɔrɔ 100 k'a sigilen bɛ Sine an bɛ mun fɔ a la dɔrɔn Ala ka barika don a la ya Rabbi Ala ka barika don a la parce que ɲɛjitɔ ɲɛji n'i y'a cɛ Ala de b'i ka ɲɛji cɛ bi kɔni nisɔndiya dɔrɔn de b'an bolo vraiment degun bɛ an ka mɔgɔw kan mɛn ni i bɛ ka dɛmɛbagaw sɔrɔ dɔɔni dɔɔni vraiment o ye nisɔndiya ye depuis an ye kulekan fɔlɔ kɛ an ka conférence de presse la an b'a dɔn kulekan fɔlɔ la karamɔgɔkɛ ye dɔ d'a ma an b'a dɔn a nɔrɔbila bɛ sɔrɔ an y'a fɔ cogoya min na a sɔrɔlen de ye nin ye donc an bɛ barikada kɛ karamɔgɔkɛ ye an bɛ barikada kɛ sirifila ye an bɛ barikada kɛ silamɛ bɛɛ ye vraiment o ye nin nisɔndiya de ye. Hakililajigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka kɔn ni dɛmɛ ye an fana karamɔgɔ a Seyidu Sherif Usman Madani Haidara n'ale Mali alisilamɛ diinɛ soba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma ye a ye miliyɔn 2 ta ni k'a di Mouvement Bagineso ma ɲɛmaw ma o k'o dɛmɛ lase an balima dɔgɔnɔw ma
ni bin bɛ taa kɛ olu kan dansago wale bolo dabaw fɛ. Jangarela dugu garisɛgɛ donna kɛnɛyasoba la Banko commune rurale kɔnɔna na Joila cercle la CSCOM a kolomo karili kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn sibiridon juillet kalo tile 18 ma. Jangarela dugu kɔnɔna na a musaka tari jɔ sefa wari miliyɔn 28 o n'a kunkanfɛn na. Dugu in ma ɲɛmaw olu bɔra ka se ka kolomo karili kɛnɛ in lasɔrɔ. Amadu Kamara Abdoulaye Sogodogo ka sɔrɔlen don. Nin baara kolobokari min filɛ nin ye n'a bi tali kɛ kɛnɛyako la Jankarela dugu kɔnɔ hakilina in ye Joila mara wasadenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mamadu Jarasuba a n'a tɔw ka laɲiniba dɔ ye n'o de ye ka kɛnɛyaso k'o surunya dugudenw na. Centre de santé ko ni kɛnɛyaso ko ni sigi kun kelen bɛ ka nin kɔnɔ ni dugu saba tɔgɔ la. O dugu saba ye Jankarela, Mɛtɛla, Kɔbala. U ka laɲini de kun don depuis waati jan mais ka kɛɲɛ ko n'u kɛcogo ye laɲini ma se ka sabati. Bon an mirilakaw comme ne ye maire kɔrɔ ye an ye laɲiniw kɛ fo ka se ka taa kɛ ANCT nana an dɛmɛ siɲɛ fɔlɔ la u ye nafolo dɔw d'a ma an ye maternité jɔ o tɛmɛlen kɔfɛ an tilala ka droit de tirage 2018 an tilala ka nafolo min sɔrɔ o la an y'o kɛ ka dɔgɔtɔrɔso nin jɔ. Dɔgɔtɔrɔso min don a tɛ CSCOM tɔw bɔ investissement la mais an ka banabaatɔ furakɛ yɔrɔw mago bɛ kɛnɛya yɔrɔ minnu na n'o ye infirmier ka furakɛli yɔrɔ ni a ka lajɛli yɔrɔ ye ani a ka jeli furakɛ yɔrɔ ani a ka pikiri kɛ yɔrɔ ka taa se maternelle ka jigilisow ni musow kan k'u yɛrɛ lafiya yɔrɔ min olu bɛɛ b'a kɔnɔ ka taa se DTT si yɔrɔ ma. An filɛ yɔrɔ komi bi ni dugu saba wasalen don kosɛbɛ u nisɔndiyara ka kɛɲɛ ni dɔgɔtɔrɔso ko ni a bɛna min ɲa dugu ninnu ɲɛ koba de don. Mɔgɔ caman ni kun bɛ to Jankarela ni Banko cɛ ka da sababu kɛ sirako ye mais bi na o bɛ furakɛ Jankarela dɔgɔtɔrɔso la. N'i ye dɔgɔtɔrɔso lajɛ bi a baara daminɛli ka se bi ma u ye mɔgɔ 1000 ni dɔɔnin de u sera k'olu lajɛ ka se ka olu furakɛ. O kun ye koba ye dɛ. N'a fɔra ko banabaatɔ bɛɛ kun ka na CSCOM ka suru la n'o ye Banko ta ye tiɲɛni caman kun bɛ kɛ sira la mais an filɛ yɔrɔ min komi bi o bɛɛ ka prise en charge bɛ kɛ Jankarela dɔgɔtɔrɔso la ye. An kɔni nisɔndiyara bi ka sababu kɛ n'i ye wale kɛ ka ɲɛsin i ka jamanadenw ma surtout kɛnɛya sira fɛ. Misalila Jankarela dugu ni kɛnɛyasoba min jɔlen filɛ nin n'an b'a wele ko CSCOM ni a jɔra ni mairie ale ni ANCT ka dɛmɛ ye ka sanga ni wasadenw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye. A baara in sɛbɛkɔrɔ fora kosɛbɛ k'a tanu dugutigi ani yɛrɛmarakafo olu maaw fɛ. Bɔra ka dɔgɔtɔrɔso min kɔrɔmɔ kari sisan n'o ye Jankarela dɔgɔtɔrɔso ye a diyara n ye a bonyana ma parce que Bamanankara a b'a fɔ a ye ŋɔni de bɔ an sen kɔrɔ parce que dɔgɔtɔrɔso in a dayɛlɛla yɔrɔ min na a yɔrɔ sɔrɔ man di aw yɛrɛ y'a sira ye an bɛɛ y'a sira ye ka bɔ a dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ la ka Banko dugu sɔrɔ a ma nɔgɔ ani ka bɔ Banko yɛrɛ ka Joila yɛrɛ sɔrɔ bɛɛ b'a dɔn an bɛɛ y'a sira cogoya ye donc dɔgɔtɔrɔso ma surunyali an ka sigidaw la o y'an ka minisiriso ka haminanba ye parce que a laɲininen don dɔgɔtɔrɔso ka surunya au moins mɔgɔ si kana kilomètre 5 ou bien kilomètre 15 ɲɔgɔn taama ka sɔrɔ n'i ma se dɔgɔtɔrɔso la. Ni centre de santé min filɛ nin ye ni a baaraw bɛɛ lajɛlen kolobokari la sisan a jɔlen bɛ kɛnɛ sanfɛ min bonya bɛ jate minɛ hectare 1 bɔɲɔgɔnko wa baarakɛminɛnw kɛnɛyako binakun kan olu caman bi sɔrɔ a kɔnɔ. A musaka bɛɛ lajɛlen bɛ taa bɛn sefa wari miliyɔn 28 n'a nɔnkanfɛn ma min bɛɛ lajɛlen bɔra ANCT ani Banko commune rurale mairie maaw kun. Ala b'i fo mais n bɛ dugutigi fana n b'a daminɛ o la Jankarela dugutigi ka n timinanja parce que ni timinanja tɛ a ye cidenw bila nin baara la don min na ko a bɛ ɲɛnabɔ bi a tun ka gɛlɛn dɔɔnin dossiers taara yɔrɔ la a taara fɔ ministère la Bafin y'a fɔ Jankarela miliyɔn 120 de tun bɛna kɛ yan jamana nin bɛ bolo min kan bi Mali bɛ bolo min kan bi an bɛ gɛlɛya la mais fɛn dɔ da jigɛnnen don a ma bɔn dɛ a ye dugawu kɛ jamana ye fɛn o fɛn mana jamana nin sɔrɔ a t'an si jɛ
fo mana ibeka soro ata sije donc anga duboke ibeka jamana kuntigi dobi aka mandani ala ka shini kene adama ka laban ala ka shini kene adama ka laban ala ka shini kene adama ka laban parce que nama laban ambe ba kololo soro be ba kololo soro aw munun be woro al munu bu ka to dala bebi ta soro la ala ka ngishama o da to jamana ni ala ka asangorota ala ka iriwa femi njora aw ye bi no docteur soni aya mina kunya ba fiya fa cikin aya mina kunya aya ka ataye mun ye nin baraw ke aw tare do aw ye barake se don borala mais na ya ba ka somogotina papita aka somogotina tiketa atna somogotina fenke o fana may ndoni aya jandola aw mun ye nyamoy aw le furaba exam yira aw le furaba nyekun yira aba hakilito la ko sebe aw la doniya k'a fɔ ko nin kɛnɛyaso ba min filɛ nin ye ni a baaraw bɛɛ lajɛlen bi don banko hakaja fɔ ka se joyila mara a kɛnɛya ko yakubuyali ma min dɔ ye joyila mara wasadenw jɔrɔna ko ba dɔ ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ka se yɛrɛmarakafo wasadenw ani dugumɔgɔw u bɛɛ lajɛlen nin tare baw ka fɔla a na kɛ sabu ye wasa ka jankarila matela fɔ ka se kɔ la ma olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman kɛnɛya ko kow bɛɛ lajɛlen jalatigɛ nɔgɔyala jankarila fɔlifɛn kɔrɔw an'u ka dɔnsenw olu ye jama sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya ni baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛraw kan ni sanjiba nali fana ye sigida jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ buna adamadenya sabatili la an bɛ tile min na i n'a fɔ komi bi dadigi bɛ ka kɛ o sigida in na ni jiri jeniw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kungo kɔnɔnaw olu jenini ani jiri tigɛcogo juguyaw Samayira Sanogo ani Nuhum Kone wulila ka don dugu kɔnɔ k'u hakilina jɔ jiri ko in fɛ u ye ɲiningali galama tɛngu ka ɲiningali min kɛ walima jiri tigɛ jugu a bi ye cogo jumɛn la jiri lakanabagaw fɛ ɲiningali bi jaabi u ka ni laseli na jiriw ye ala ka danfɛn ye eko guna adamadenw wa jɔyɔrɔba de bɛ o la jɔn ka ɲɛnamayali ani a ka sigida yiriwali la nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi n'i y'a ta ka lajɛ dɛmɛ min ni makama min kan ka ta ka ɲɛsin yiriw ma o t'a la ka bɔ a sira fɛ baw n'i y'a ta ka lajɛ ɲɛgɛtakɛwalew de bɛ ta ka ɲɛsin kungo kɔnɔna ma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ yiri tigɛ kojuguya tasuma mɛnɛ a n'a ɲɔgɔnna caman sariya bɛ mun de fɔ ka sanga ni yiri tigɛli baaraw ye an ka baara de ye yiri tigɛ ye sariya de b'a la Mali gouvernement ye loi numéro 16/2020 a y'a yira na i bɛ plan d'aménagement de kɛ fɔlɔ n'i ye plan d'aménagement kɛ o sofɛriw bɛ wuli ani gasi mɔgɔw ni yiri kan ka tigɛ ni man ka tigɛ yiri tigɛ ma bali nka kunfɛ tigɛ o de balila n'u ye marquage kɛ yiri ju kelen kelen kan i kan ka nin de tigɛ i man ka nin tigɛ o ye marquage kɛ minnu kan an b'olu de tigɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sariya sigilen don min bɛ kɛ sababu ka yiritigɛ baaraw la tilen ala bonyabaliya i n'a fɔ sariya b'a yɛrɛ n'i ye yiri kelen tigɛ dɔ kan ka turu e fɛ o nɔ na nka ni o baara ma to ka bɔ o sira fɛ bɛɛ kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se ka kɛ a la adamadenya la ni yiri tigɛra n'a ma turu kɔlɔlɔba de b'a la a kɔlɔlɔ dɔ bɛ se ka na ni ja ye a kɔlɔlɔ dɔ bɛ se ka na ni san nabaliya ye a kɔlɔlɔ ka ca a tɛ se ka fɔ ka ban an kɔni n'i ye yiri tigɛ dɔrɔn i bɛ yiri tugu o de nafa ka bon barisa i bɛ misali ta an bɛnbakɛw y'a to yen de o y'a dɔ de turu an ye o ye n'an fana ma dɔ turu k'a bila an kɔmɔgɔw ye i bɛna sɔrɔ baara bɛ gɛlɛya. ni yiri tigɛ ni dɔ ma turu a nɔ na a bɛ kɛ problème ye a bɛ kɛ sababu ye ka ja s'a ma parce que jiri de ye ji ye ni ji tɛ dɔrɔn ji tɛ na a nafa ka bon kojugu fo jiri ka turu de an b'a dɔ tigɛ dɔ kan ka turu o kɔni ye ne ka yeta ye. Samiya de ye waati ye min ni yirituru baaraw kan ka warakata jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ a ka ja diɲɛ bunnakun kan baw o waati de yiri maa tɔ ka turu maa fɛ bɛɛ a ka ca ala fɛ a bɛ balo anw mana yiri o yiri tigɛ misali la n'an ye yiriju 100 de tigɛ bari kutako de don o bɛ kungo de lajɛ ni kungo fanga bɛ se min kɔrɔ min na a tɛ na ni kɔlɔlɔ ye o b'o de d'i ma o b'a fɔ i k'o tigɛ n'i y'o tigɛ n'a y'a sɔrɔ yiriju 100 de don o k'o d'a ma san kɔnɔ san kuta ye yiriju 100 ye an bɛ yiriju 1000 de turu o nɔ na i n'a fɔ an ka ɲinan yɛrɛ an ye yiriju 300 de turu k'a sɔrɔ an ka kuta la an ma tɛmɛ yiriju 800 kan yɛrɛ
nga yiriju baduru de turu nyina chamia ngono ni yiri bana adama bana de afora ko mo be yiri kelen turu yani kasa doniya ba yafo vraiment ki ima ke sa ko fuyi parce que mo be siga suma koro do ba yiri dendu do ba ka furay e mais na fora ke be ta yiri turu ki ko do be yiri mbe sanke me be na do ba bet ka boy keta ke iyere ka garsege feyni nous que nga jamana ci daro jande ami fefela moi je pense que nga janga bulu di ñogoma nga sidan la kaniya sidan en moko en clumation ta ka to ya en moko ta ka to ya en ire bien danka sigi tasuma mene ko juguya la kungo kɔnɔnaw na dɔ ka bɔ yiri tigɛ ko juguya la janko min tɛ sariya kɔnɔna na wulikajɔw ka kɛ teliya la ka yirituru baaraw nun don janko halibi adamadenya bɛ se jidi cogo min na baw maa min mana kɛ sababu ni ka yiri kelen turu a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na a tigi ka diɲɛlabɔ ma kɛ fu ye kuma dɔnnaw b'a fɔ ten o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan Musa Fɔnba fɛ bi an ka jɛ an k'u lajɛ. Algerikaw ka minisiri kɔrɔ min ɲɛsinnen kun don kunnafoni sɔrɔ sira kura kow mɔ jamana ɲɛmakɔrɔ Abdelaziz Bouteflika tile la Musa Benamadi dabama ka wele sera a ma juma ka sabu kɛ coronavirus bana ye kɔrɔfɔ in mɛna sibiri a balimakɛ dɔ da septembre kalo la san 2019 a kun lasagona kaso la a balimakɛ Osena Benamadi y'a yira k'a fɔ u balimakɛ u kɔrɔkɛ Musa Benamadi juillet kalo tile 4 de a yera ko coronavirus bana bɛɛ la kaso la nka jamana ɲɛmaw ye juillet kalo tile 17 de kɔnɔ k'a lase labitaninzo la Algérie faba la Alger ko kɔni kɛra fɛn ye min ma bɛɛ u mɔ bibi na demaya sigin bɛ ka Musa Benali fure de kɔnɔ a bɛ di u mɔ don min u ka se k'o dɔn janko k'a ka janaja bolo da san 2002 jamana ɲɛmakɔrɔ Abdelaziz Bouteflika tile la a kɛra wasaden ye Front de Libération Nationale FLN tɔgɔ la n'o ye Abdelaziz Bouteflika ka fanga ɲini dɔ ye jakiw minnu ɲɛsinnen kun don a mɔ n'o kɛra sababu ye k'a datugu kaso la o ye k'a fɔ u ka du cakɛda dɔ bɛ yen ko compteur électronique a n'a balimaw jɛn bɛ o la o kumana y'i to minisiriya la ka marché dɔw ɲini jamana kun k'o don du cakɛda in da fɛ avril kalo la a balimakɛ Abdraman Benamadi ni o minɛngun bɛ ka fara a ka o bilara kabini jamana ɲɛmakɔrɔ Abdelaziz Bouteflika jiginna ka bɔ fanga na a nɔfɛmaakɔrɔ caman bɛ yen wulikajɔ bɛ ka kɛ olu nɔfɛ ka sabu kɛ jamanadenw de ye cogo ci k'a fɔ jamana ɲɛmakɔrɔ Abdelaziz Bouteflika ti mandan wɛrɛ kɛ u kunna ni surasiya ye a diyagoya jigi. Congo Kinshasa faba la Kinshasa ka bɛn ni dimanche juillet kalo tile 19 ye nisɔngoya taama u bolo dara wa tile 10 kɔnɔ ni ɲɔgɔnna nisɔngoya taama kɛra siɲɛ 3 de a bɛɛ lajɛlen kun balilen kun don jamana fanga fɛ nka a kɛra nisɔngoya taama kɛnɛ min sigira sen ka juillet kalo tile 9 jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi ka fanga ɲini dɔ Union pour la démocratie et le progrès social UDPS ka wele sababu la maa 5 de bɔnɛna a nin na ni ka polisila ka kelen sɛbɛ kɔrɔba de bɛ ci fɔ k'o fa juillet kalo tile 13 nisɔngoya taama o wele dale fanga sinamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu lamu ka fɛ polisilakaw ye gazi fili olu kan nisɔngoya taama ninnu bɛ ka kɛ ka sabu kɛ maa dɔ de tan bɛ k'o kɛ kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante seni ɲɛmaa ye Congo Kinshasa ko Ronzar Malonda o de bɛn dɛ jamanadenw mɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi ka fanga ɲini dɔ ani fanga sinamatɔnw u y'a yira k'a fɔ nin man ɲi Ronzar Malonda kalata labɛnni jɛkulu min bɛ yen ni maa caman bolo a ye namara kɛ kalataw senfɛ san 2018 décembre kalo tile 30 jamana kuntigi sigi kalata Martin Fayulu fanga sinamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu cɛbɔ o y'a yira k'a fɔ a ye namara kɛ a dɛmɛna jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila fɛ k'o ka maa dɛmɛ ne dɛmɛ ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ni o ye Félix Tshisekedi ye a b'o cogo fɛnɛ na Félix Tshisekedi jamana ɲɛmaa sigilen wasadensigi kalataw minnu kɛra ani marabolo ɲɛmaa sigi kalataw fo ka taa se sénatɛrw ka kalataw mɔ jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi fɛnɛ y'a yira k'a fɔ hali bi kalata labɛnni jɛkulu in a ye namara kɛ ale ka fanga ɲini dɔ UDPS cɛbɔw la ni ka jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila ka fanga ɲini dɔ cɛbɔw dɛmɛ olu ka maa fanbaw sɔrɔ ni ka guriya jamana kɔnɔ fanga la a kuma la nisɔngoya taamaw bolodara keretiyɛnw ka jɛkulu minnu bɛ yen olu caman kun y'a jira k'a fɔ u sigara kalata labɛnni jɛkulu in ka jaabi bɔlen la wa farafinna tɔnba Union africaine yɛrɛ ye kumani dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ale yɛrɛ ɲuguna jaabi bɔlen la o Faransi jamana yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ o cogo la nka Congo Kinshasakaw ye u murukuru ndakoya bɛɛ lajɛlen kɔrɔ jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila ni jamana ɲɛmakura Félix Tshisekedi u bɛɛ n'a la k'a fɔ u bɛ jamana mara ɲɔgɔn fɛ jamana ɲɛmakura Félix Tshisekedi kɛra jamana ɲɛmaa ye k'a ka foroba sigili kɛ.
Amando Kongo Kinshasa jamana kono ninga batige ka do Congo Brazzaville faba meriba ni oye Christian Roger Okemba sambi woro aka kiri ukumesina kiri jatigera ka jira ka fo sanduru ka so aboke ka saboke kwaye Brazzaville Congo faba meri nafolo nganamu afurumuso fanani oye Anastasie Eleonore Okemba ajarala ka fo sanzaba kaso aleboke ngati datugu ukama ko condamné avec sursis ibe kene monga ijate minembe kaso deumve meri koro ini oye Christian Roger Okemba ana furumuso uganga shefa ware million ngeme fulade sara Brazzaville meri ma woro were minungume na kunjarala ka fo olu yu jenyonye kokolo kelila inafo Nicolas Okanzi no ye budget directeur koro ye musaka ko nyema ajarala ka fo anotise ka mine ka sabuke anoma yekula maître Thomas Jolani ni oye meri koro ka lapasa baye aya yira ka fo abi wuli ka joke ka kiri bulu fara wore segere ka jira ka fo kiri tigera chugo mina amabe amoseginga ke aka ukama ko cour d'appel nafolo mingana muna ufe jamana nyama ukafola Brazzaville faba kono shefa wari miliyari kele ani million ngeme fladu kwa yira ka fo meri koro aye meri wari do la teme ka bo wari so do la kata wari so do la atara wari so mina ote meri ka wari so la ko donenye waninde kembe amine kunye amabula donia ka fo san 2019 juillet kalula Congo Brazzaville jamana nyama oni jenselekena ni wari so ba fo monetaire international FMI ujera ka tekeno blage benganzebe na ka fo Congo Brazzaville jamana be demeni dollar wari million ngeme nani ani binani ani shegini kungamvenye sanzaba kono abibo ka dumo nga FMI la ka ya gweleya Congo Brazzaville ma nyama omo marake jogo nyuma jamana furuba nafolo labara jogo nyuma uko ke utalanye mimese kato kwa jebi mesino Chade jamana kono hadamadenya hake la pasaje kulu mimi wile ko Convention tchadienne pour la défense des droits de l'homme ani kenyere ye binako adamadenya hake la pasaje kulu mimi wile ko ligue tchadienne des droits de l'homme ukeme ka wuli ka joke fanga no fe sibere juillet kalot letani zegi kenyere ye binako adamadenya hake la pasaje kulu ya yira ka fo ukasega segelu ukele ko fe maufa chugo kinga maminu mva chugo kumaddo mabinani ani manani ni siga kembula ka fo boko haramu chede undu jatige wale bulu dabaw minu minena chadi surasu fe unyanama fanga kunya yira avril kalot letani woro temene ko usale yira kaso kono inafo uyu yere fa nga kenyere ke demene ke jagulu ka sega segelu na me ajira ka fo sega segali ka dayele jensele ke nani binaku ka kanya shinchade surasi ya mo ka sabuke manunu mu yere fa ufara de madode fe avril kalot leta ani nani mabi wolum la nyona de yira chadi surasi ya bulu boko haramu kele kunjele uve ka sabuke avril kalot damine surasi ya bina jadale do kono ni oye boko haramu ka jandale nye ka chadi surasi ya ma keme nyona bone anina minye jamana nyema Idriss Déby itno sebe korotoro akuna jara kwa na sitla are pale bla ninga ta bisimila mine kele kono ani chadi kele chew ninga boko haramu fini furo ka barafuru o kele jale ula do nyana maminena ma biwolum la nyona de jirala kuna foni ndilaula ka fo boko haramu kele che minenu ndu unyanama nga ka bo kele kono ka sefa balanjamena doburu na ka bo jatela ma minenu una to mindura no sirafa balasa no beta ma biduru nyona la avril kalot le tani duru usenjamena duguje dugu klanjenje hadamadenya hagela basaje kulu ya yira ka fo shishi de balala ka ye abe ka bo uka kaso kono su araba konjo katase duguje damo ma binani ani manani olu ye jientu dugujele lakana tigilama nana ka dayele kabu dala ka soro ma binani ani nani ye jientu minu mato nolu dasumunsumuna olu ya yira ka fo yere fa shuya wale make olu fe kaso kono ko kera kechugo mina usera ka dofo hadamadenya hagela basaba wiye oro ngode ko so bi hadamadenya hagela basaje kulu ba fe manunu va chugo kadon chadi kaso kono chadi surasi yafe kasabuke kele yoro ni njamina che ma bi wolonvla muganyo na burunai biduru minzira kaso fene kono binani ani nani mvara Bani Israel la ministri nyama kele ni oye Benjamin Netanyahu ye amba fote kasabuke ministri nyama ye flaye Benny Gantz bey ni Benjamin Netanyahu ye sambla ni doninge Benny Gantz bina ministri nyama yala anona bawo kalata jabi desele ku fara ka bonyona benga sira ka tekeno blake uni nyonje kaninde fo Bani Israel la jamana kono kuma na Benjamin Netanyahu dimanche juillet kalot letani ngonondo kiri mimba kunga akumwara wulila kokura nga yani dimanche che sebere
Banisraela ka denw Jerusalem duguba ani Tel Aviv duguba nisɔngoya taama u bolo dara ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw tɛ baara wɛrɛ la jamana kɔnɔ yurugu kɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna coronavirus bana kɛlɛliko la k'u ta kɛn bɛ dunko juguya ye. Dimanche juillet kalo tile 19 Benjamin Netanyahu ministre ɲɛma ka lapasabaw kiiribulon kɔnɔ u ye sebaaya dɔw ta ka sabu kɛ u ye laɲini kɛ kiri ɲɛmaw jɛna n'a ye fana k'a fɔ Benjamin Netanyahu seerew minnu kan ka lamɛn k'a fɔ olu bɛna jɔ a la k'a ye dunko juguya walew kɛ bawo seerew y'a yira k'a fɔ Benjamin Netanyahu cakɛda batigi dɔw be yen olu kɛtɔ ka jamana marché sɔrɔ olu y'a ladiya u ka sigɛrɛti min da dagwɛlɛnw n'a dɔw jirikurulama don u ka kuma gwɛsɛ ye ani minfɛn dagwɛlɛnw ka taa se dagabana masiriw ma a kun laja n'olu de ye janko jamana marché bɛ se ka sɔrɔ olu fɛ o kiri de b'a kunga bi nka lapasabaw y'a yira k'a fɔ seerew lamɛnni kiri ɲɛmɔgɔw ka jɛ n'a ye o ka taa kɛ fɔ san 2021 janvier o tɛmɛnen kɔfɛ u mago bɛ kalo 6 wɛrɛ fɛnɛ na ka fara o fɛnɛ ka janko u bɛ se ka u nu don sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen la bawo lapasaba kura tan bɛ ministre ɲɛma Benjamin Netanyahu fɛ o nana fara u ka n'o nana fara u ka a ka ka o fɛnɛ ka se ka jakikun bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini k'a bɛɛ dɔ k'i labɛn u y'a yira fana k'a fɔ hale bi kiri in kan ka torin ka taa k'a sabu kɛ an bɛ tuma min na kɛnɛya o bɛ farati danga la ni coronavirus bana ye kiri bulon kɔnɔ maa dɔ k'a nu datugu ka t'i jɔ k'a bi fɛn fɔ fɛn min ye tiɲɛ ye i ɲɛda fankelen datugulen k'i b'a ka tiɲɛ fɔ i tɛ ka tiɲɛ fɔ ko lapasaba tɛ se k'i to kiri bulon kɔnɔ i n'o tigilama cɛ k'i b'o dɔn. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la ala ka cɛ bɛn sabati Mali jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ.